ne ka baara ka di n ye wa ni ye n ka baara kanu ne de ye n kali n ko n bɛ jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛn bɛɛ lajɛlen lakana wa hali sini sɔgɔma ne sɔmina mɔgɔ la k'i bɛ fɛ ka jamana kɔnɔden dɔ ɲangata ne pɛnda seko ye fɛn o fɛn ye b'o bɛɛ lajɛlen kɛ n'an bɛɛ lajɛlen ye jamana to a bosonbagaw bolo k'a bolo fila d'an sen kan ko yɛlɛma ka kɛ yɛlɛma tɛ se ka kɛ ten tɔ dɛ. Les forces de sécurité du Mali sont constituées d'hommes et de femmes qui œuvrent de jour comme de nuit, souvent au péril de leur vie, pour la protection des paisibles citoyens et de leurs biens. Penda, contre les gangsters de Bamako, est une série fiction pour faire comprendre aux populations que les forces de sécurité travaillent pour elles et qu'elles doivent les aider dans leur lutte contre le banditisme, le terrorisme, l'insécurité et la criminalité sous toutes ses formes. Penda, ni y'a ye anw lakanabagaw bɛ fanga sɔrɔ fo jamana kɔnɔdenw de ka jɛ ka fara an kan. O ye tiɲɛ ye kɛ Dawuda. Ni jamana kɔnɔdenw sera ka an lakana tigilamɔgɔw dɛmɛ an ka baara la jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya an lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ bɛ lafiya.